aw bisimila don kibaru kan Kanta Media jasiraw kan bi tarata ye Novembre kalo tile 4 san 2025 a don kibaru waati sera min bɛna lase balimakɛ Abdulahi Kanta fɛ ka ɲina fɛ diɲɛ ye k'a cari kosɛbɛ a ka tila ka abonné an ka page ninnu kelen kelen kan Facebook, YouTube ani TikTok kan bi bakuruba fɔla bi kunnafoniw na an b'a ladɔnna k'a fɔ dɛnɛndon min n'a bɛna Novembre kalo tile 3 ma san 2025 furancɛla fanga maɲɛma Asimi Goita ale taara min ye Mali lithium ale bɔyɔrɔ filanan ka t'o Kulobo kari kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la min ye Abubakar Kulubali ale ye gafe bila sen kan gafe min ni a bɛ tali kɛ fantan falanu olu kan kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la n balimaw aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan tarata don Octobre kalo tile 21 san 2025 Agence Cuba Voyage ani a ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu u ka umuradenw bɔra nin don kɔfɔlen na ni ka u kunda Madinɛ kan nin don kɔfɔlen na Cuba Voyage ka ni umuraden ninnu o tun nisɔndiyalen don ani u bilasiralibagaw Agence Cuba ɲɛmayaso ko k'a b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye Décembre kalo tile 23 ye ani Janvier kalo tile 7 umuraden dɔw bɛ taa nin don kɔfɔlen fila la a minnu b'a fɛ ka taa a ka umura kɛ nin don fila la o ɲɛna suganti bɛ aw yɛrɛ bolo a ka wuli teliyala ka na ka tɔgɔ sɛbɛnw kɛ Agence Cuba ɲɛmayaso la Bamakɔ kura k'a bɛ dugawu don kɛ umuradenw ko Ala ka umura ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ aw minnu bɛ yen n'aw tun bɛ hami hiji kɛcogo ɲuman na Agence Adama Travel ka se ka aw lafiya aw ka voyage ko imura hiji ka nin bɛɛ lajɛlen nɔgɔya aw bolo a y'aw jigi kɛ Agence Adama Travel u ka hôtelu ye olu ka surun bateau kɛyɔrɔw la Madinɛ ani Maka ni tɔgɔ sɛbɛn u fɛ aw ka bateau ko yɛrɛ bɛ livre minnu kɔnɔ u b'o di aw ma ani tilew hiji koɲɛw bɛɛ lajɛlen bɛ tile minnu kan ani sagiw aw bɛ se ka bololafɛnw bɛɛ lajɛlen lasago min kɔnɔ lasago ko cɛɲi na fo ka taa se aw ka namu ma a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ aw ma musaka bɔ u jabala filɛ nin ye Amdalayi ka ɲɛsin Lafiyabugu kaburudon daba ma mɔtikaw fɛ u ka lasigiden bɛ yen nɔ o de ye arajo Keleya Gawusu Kuma ale ka nimero ye 66 72 86 32 Agence yɛrɛ ɲɛmɔgɔba Adama Traoré ale ka nimero ye 76 31 68 57 Agence Adama Travel a ka dayɛlɛlen don ka aw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ dɛnɛndon min n'a bɛna Novembre kalo tile 3 ma san 2025 furancɛla fanga maɲɛma Asimi Goita ale taara min ye Mali lithium ale bɔyɔrɔ filanan ka t'o Kulobo kari Malidenw ka laɲiniba dɔ fana sabatilen jamanakuntigi général d'armée Asimi Goita fɛ n'o ye an ka dugujukɔrɔ nafolow tɔnɔ bɔli ye an yɛrɛ fɛ bi Novembre kalo tile 3 san 2025 kɛra nisɔndiya koba ye Buguni n'a lamini sigibagaw bolo ni lithium bɔyɔrɔ filanan in dayɛlɛli la a bɛ nafa min se anw sifinw ma lithium a y'an bɔ chômage la bon an bɛ o foli kɛ fɔlɔ bon ka de a nafa kan donc a bɛ nafa min ɲa anw ye
bon a bɛna bayɛlɛmali don anw dusukun na et puis a y'anw dusukun la min ka bila baara kan parce que sabu i tɛ fɛn min ɲɛdɔn n'i nana kalan a la ka a ɲɛfɔ i ye e ka nafasɔrɔ sira ye min i bɛ lite o nɔfɛ bon franchement a ye nafa de ɲa anw sifinw ye. lithium ye an ka dugu jukɔrɔfɛn n'a ɲɔgɔn tɛ jamana bɛɛ bolo k'a yira diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ an bɛ nin insécurité ba in na an ma siran an ma jɔrɔ an nalen filɛ nin ye ka na an ka lithium kolobo karili kɛ an n'an ka gouverneur ɲuman ani sigida mɔgɔw bɛɛ bɛ yan nɔ nisɔndiya de b'a yan. an ala fo k'ala barikada bi président na ko sabanan de kan ka kɛ anw ka région kɔnɔ nin vraiment o ye kunnajako ye anw yɛrɛ kɔni bolo donc an bɛ dugawu de don baara min nun donna a kana kɛ sababu ɲuman ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ka kɛ sababu ɲuman ye Buguni yɛrɛ région yɛrɛ ma ka Mali fana économie la yɛlɛn cogo min na o de y'an ka hakilina ye vraiment an kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a yira bɛɛ lajɛlen na baara ni a kɛra a diyara anw ye a bɛnna anw ma an bɛ ala deli ala ka ɲaga d'an ma. lithium bɔrɔ kura in bɛna labara san 10 ani kɔ kɔnɔna la a bɛ ka kɛ Mali ni Chine ani Grande Bretagne ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na a bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara ali bi Mali ka nafasɔrɔ siraw kan ani ka baara di denmisɛnnin caman ma. Phase fɔlɔ in na ni baaraw bɛɛ nuna kuma min na baara bɛ denmisɛnninya kan ma bɛ taa fɔ maa 500 fɔ mɔgɔ 800 na o ye emploi direct ye emploi indirect mɔgɔ t'o hakɛ dɔn o bɛ taa fɔ maa 1000 ni kɔ la donc projet ba de do tako filanan o bɛ taa fɔ maa 1000 ni kɔ la n'o daminɛna kuma min na usine ba in kɔnɔ yan nɔ tile kɔnɔ an bɛ lithium hakɛ min bɔ o de ye lithium tɔni 350 ye tile o tile an b'o de bɔ wa n'o fara ɲɔgɔn kan san kɔnɔ a bɛ taa fɔ 100 ni kɔ la kaba ye baara in daminɛ baara ma se hakɛ o hakɛ la ka daminɛ préfet la ka na gouverneur la ka na fɔ sous-préfet la ani dugu 11 commune 3 mairie o bɛɛ bɛ jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ kaba ko ye baara in daminɛ an ma gɛlɛyaba sɔrɔ fɛn min ye an n'an sigiɲɔgɔnw n'o y'an ka dugu ye an ma gɛlɛyaba sɔrɔ olu fan fɛ kaba ye projet in daminɛ fo kana se bi ma. lithium bɔrɔ filanan in sinsinnen don taaboloba fila kan kun fɔlɔ o bɛ labara san 4 kɔnɔna na filanan o bɛ daminɛ san 2028. an bɛ foli fanba fɔlɔfɔlɔ bila Bugunikaw ye olu minnu bɔra ka na an kunbɛn an bɛ tila ka foli fana bila n'i y'a ye ni projet in ni usine ye sira sɔrɔ ni y'a usine 2 dayɛlɛlen à peu près san 1 kɔnɔna la an bɔra yan salon a ma san 1 bɔ an ye filanan fana dayɛlɛ nin ye o foli kan ka bila Bugunikaw ye n'i y'a ye nin sira sɔrɔ olu de sɔnna ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ nin baara kɛli la ni usine mun dayɛlɛla nin a nafa tɛ se ka fɔ ka ban maliyɛn bɛɛ kɔni bɛ lithium dɔn hali k'a da kuran ko gɛlɛya bɛ ko batterie lithium ba dɔ lithium nafa ye min ye bi bi in na a bɛ kɛ ka fɛn caman dilan a bɛ kɛ ka batterie dilan ni fɛn caman donc o hukumu kɔnɔna la jamana ka nafasɔrɔ sira baden de b'a la a nafasɔrɔ siraw la fɛn fɔlɔ min ni bɛ feere kɛ tɔnɔ min bɛ sɔrɔ kɛmɛ sira la jamana ta ye 35 ye 5 o bɛ di an ka kɛnyɛrɛw ma o n'i y'a lajɛ projet kɔnɔna la nafa jamana nafa min sɔrɔ a la wariko la o bɛ sɔn ka taa miliyari 250 la projet in hukumu kɔnɔna la o tɛmɛnen ka bɔ yen fana n'i y'a jate ni projet daminɛli sisan cɛ maliyɛn 500 de bɛ baara k'a kɔnɔ o y'a kun fɔlɔ ye n'o daminɛla kun filanan fana na maliyɛn 800 ɲɔgɔnna bɛna baara kɛ donc nin bɛɛ ye k'a ye an ye laɲini min kɛ mun b'a to jamanadenw ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min na fɛn fɛn bɛ kɛ jamana kɔnɔ dugujukɔrɔko la jamanadenw ka nafa sɔrɔ a la a ka nafa fana se jamana ma o tɛmɛnen fana kɔ n'i y'a ye nin mini dalen filɛ nin a y'a nafa fɔlɔ don sabula da kan an b'a fɔ ma développement communautaire a bɛ mini bɛ da dugu minnu na olu jamanadenw dɛmɛ baara la mun ye ka u ka ekɔliso ju ye ka sira dilan u ye ka pont ju ye ka barrage dilan u ye a ye o nafa fɔlɔ kɛ fɔlɔ sabula da kan u ye 1,317 ɲɔgɔnna don o baara la donc nin ye fɛn ye fɛn mun nafa tɛ ban jamana kɔnɔ bi bi in na usine lithium 2 de b'an bolo jate mun yira an na n'Ala sɔnna a ma san wɛrɛ kɔnɔna la Mali bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ farafinna kɔnɔ lithium ko baara la donc an bɛ foli bila Bugunikaw ye dan tɛ foli mun na ka foli bila gouvernement fana ye u ye décision mun ta k'a kɛ mɔgɔ minnu bɛ ni permis b'u bolo u ta ka se ka baara kɛ u bɛ ka taga duguyɔrɔko nafolo ko o baara kɛ dugu la sonyɛni hukumu kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna fɛɛrɛ na tigɛ min b'a to k'o permis bɛɛ minɛ donc o bɛ kɛ sababu ye maliyɛnw ka laɲini
k'a fɔ duguyɔrɔ fɛn a nafa ka se maliyɛnw ma jɛya kɔnɔna la donc an b'o foli bila gouvernement na ka tila ka foli bila maliyɛn bɛɛ la an b'a dɔn sisan waati ka gɛlɛn dɔɔni donc an bɛ foli bila maliyɛn bɛɛ la hali bi u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la jamana kelen b'an bolo a ka kan bi na gɛlɛya mana cogo to an bɛɛ kan jɔ an ka jamana ye hali bi ka foli bila gouvernement na ka foli bila ministre min na ka foli bila ministre finance la olu mun ka jɔyɔrɔ bonyana nin baara la kojugu. Min ye Abubakar Kulubali ale ye gafe bila sen kan gafe min ni a bɛ tali kɛ fantan falanu olu kan. Gafe in de sɛbɛnna Abubakar Kulubali fɛ a bɛ kuma falataw lafiyalen kumakaw kan. Falatoya tɛ mɔgɔ i bali ka baara kɛ, falatoya tɛ mɔgɔ bali kalan na, falatoya tɛ k'a fɔ ko n kɛra falato ye o ye Ala de nɔ ye ne man tɛ ka baara kɛ. An ka hadamadenya kɔnɔ an kan ka baara kɛ k'an ka diɲɛsosigi nɔgɔya an bolo kanu de ye n bila a la gafe in sɛbɛnni na. San caman de kɛ ka sɛbɛnni ninnu fara ɲɔgɔn kan. Gafe in bɛ kuma hakilina caman kan n'a dɔw bɛ tali kɛ denmisɛnninw lamɔcogo kan. A ye k'a fɔ ko Abubakar ɲɔgɔn ye nin sɛmɛ a bɛ an nisɔndiya kosɛbɛ barisa gafe in bɛ kuma fɛn caman kan. A bɛ fɛn dɔw fɔ mais il faut que i k'i sigi i k'i hakili la miiri pour que ka faamuyali sɔrɔ ko ninnu na. Texte caman bɛ yen n'o ye poyi caman bɛ yen minnu n'i y'u kalan directement i t'a a kɔrɔ jɔnjɔn faamuya mais f'i ka sigi ka miirili kɛ nin kɔrɔ ye mun ye nin kɔrɔ ye mun ye. A bɛ kuma fɛnɛ an ka Mali kalanko sanfɛ kalanso gɛlɛya kan fɛn minnu fɛnɛ bɛ a bulu ɲɛfɔ. Mɔgɔw ka fɔla ko sigi kelen n'o ka gafe in kɔnɔ ka da a nafa kan. Min kɛra bi a ma bara anw na parce que ne kun sigilen n'a ye sabula ekɔliden min don a ma tulonkɛ a ma tugun ekɔliden kɔ minnu ye salabagatɔw ye wa a ka dɔnniya ɲinini na a ma dan kilasi kɔnɔ n'a ma min faamu a kun bɛ taa an mɛtiriw kɔ fo so. Gafe in ye ɲɛ 82 ye poyi 32 b'a kɔnɔ ani ladilikan caman wɛrɛw. An balimaw ni cɛ ka kulomajɔ la nin bɛ dansigɛ bi don kibaru la min labɛnna Kanta Media ɲɛmaaso fɛ k'a las'aw bɛɛ lajɛlen ma.